octobre kalo kile tan samba fila mugan ani duru foli be aw ye faw sigoro la amunu be kan lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ni aw ka bi bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ sigilen kunnafoni daminɛla kunungo alamisa octobre kalo kile kɔnɔntɔn samba fila mugan duru an ka jamana ministre ɲɛsinen do kalanko ma docteur Amadou Sisawani ale kɔni bɔra ka communiqué ba dɔ di min tara ka singani an ka jamana kalanko o cogoyaw ye min a ye a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ classe kɔnɔntɔn ka leçon dɔ kɔni bɛ ni o ye la révolution française ye o tɛna kalan tuguni an ka jamana o kɔnɔna la wa min na fana a y'a laɲini yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana kapu o directeur fɛ u ka fɛn min fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka ni communiqué in ka a labarali daminɛ joona cogoya mina an ka jamana kɔrɔ fanfɛla fɛ Tombouctou ka olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnla Tombouctou misiri bambeni a bɛ fɔ ma ko mosquée Djingari Ber ale kɔni ka san 700 o kɔni laɲɛnamayali baara olu nun dɔ la kunungo alamisa octobre kalo tile 9 sanba 2025 Tombouctou kaw yɛrɛ fɛ yen min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye Tombouctou maabaw bɛɛ lajɛlen kɔni ka kura yɔrɔ kelen ni okumu ba yɛrɛ o kɔnɔna la ɲinata in bɛna kɛ misiri ka san 700 o fɛtili o ɲɛnamayaw ye min yɛrɛ la a waleya tɔbaw yɛrɛ labɛnnen do ka karido ma kɔnɔ octobre kalo tile 12 an ka jamana lakana ko bina ko kan ka sanga ni an ka fiɲɛtigilakaw ka wuli ka jɔ ye Minaka région kɔnɔna la min kɛra sababu ye kɔni dankarikɛ bamagaci wale tigilamaw la communiqué lasera kunungo alamisa octobre kalo tile 9 an ka jamana état major général des armées ale fɛ min a y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni octobre kalo tile 8 araba an ka fiɲɛtigilakaw ka wuli ka jɔ walasa ka se ka surveillance kɛ marabolo kɔnɔna la o y'a to u kɔni ye dankarikɛ bamagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni na min kɛra fɛn min ye Inaraban o dugu kɔnɔna la ni o bɛ fɛn min kalo ka fɔ Minaka marabolo yɛrɛ kɔnɔna la o communiqué kelen kɔnɔna la fɛn min état major ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye o don kelen kɔnɔna la kɔlɔnjɛba Zegwa ani Hɛrɛma kɔnɔ marabolo la an ka fiɲɛtigilakaw kɛrɛnkɛrɛnla sanfɛ kɛlɛcɛw ka baara olu kɔnɔna la u kɔni frappe kɛ fɛn min bamagaci wale tigilamaw kan min kɛra sababu ye ka u ɲɔgɔnna ma tan bɔɲanko ka olu kɔni silatunu ka bɔ yen min yɛrɛ fɛnɛ na u ka bolo minɛw fana cɛma silatunu na ka bɔ yen an b'a fɔ ala k'an ka jamana fiɲɛtigilakaw fanga se alamisa octobre kalo tile 9 place dame du 34e régiment du génie militaire au kɔnɔna la Bamako kaw olu fɛ yen an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɛnajɛba kɛnɛ kan min yɛrɛ kɔni kɛra ni service national des jeunes CNJ olu ka 6e escorte kɔni ka bɔli ye min yɛrɛ la jamana ɲɛmaa kɔni tun bɛ baara olu kɛnɛ kan maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa fɔ maa 1539 bɔɲanko la min na musolaka ye maa 521 ani maa caman fana bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ni lujuratɔw don u kɔni formation militaire kɛ kalo 6 bɔɲanko kɔnɔna la min yɛrɛ la u ka major kɔni kɛla Dawuda Kulibali ni médecin chirurgien o ye ale ye Jawando service wulila deliko la ko kura o bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma i ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de a ɲɛfɔ Jawando service ye a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na Jawando service bɛ o kɛ aw ye o tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u ka maquette ɲuman bɔ ni ka a di ma o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotelko yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48 Jawando service ka hakilina malien kelen so kelen AES kunnafoniyaw kɔnɔna la meta Burkina Faso ka olu fɛ yen Burkina Faso jamana ɲɛmaaw kɔni a yira k'a fɔ ko entreprise fɛn fɛn bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la minnu ka chiffre d'affaires annuel la u ka baaraba saba laban kelen olu la ni o wari yɛrɛ kɔni bɛ CFA wari miliyari 5 bɔɲanko kɔni bɔ ko a kɛra u ma jagoya ye u k'u ka siège yɛrɛ kɔni sigi Burkina Faso jamana kɔnɔna la min n'a yirala k'a fɔ u kan k'o kɛ a kɛcogo ɲuman bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la
amta Côte d'Ivoire ka olu feni no Côte d'Ivoire jamana procureur de la République ale kɔni bɔla ka yira ka fɔ ko sefa wari million kelen ko labilalen kɔni do mɔgɔ de kɔni sera ka mamunu kɔni bɛ ka to ka u ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ado ale kɔni neni walima ka a dɔgɔya jaw olu kɔni la ku cari bɔlɔ sira fɛ ko ni mama kɔni sera ka sababu kan ni ma ko fɔlɔ ninnu kɔni lase i ka dɔ ka fɔ sariatigiw olu ma ko sefa wari million kelen o labilalen do i ye ka kunnafoniyaw datugu farikolo ɲɛnajɛ bina kun ka Lasine Koma mina ale kɔni senadolaci baaraw kɔni kɛ stade malien o kɔnɔna la Bamako faba kɔnɔna la yani nɔ wagati laban in na ka kɔn ni Mali ni Tchad jamana ka jeu ɲɛ heure 24 bɔɲanko ale kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko a tɛna Mali mayo don tuguni ale kɔni bɛ taa senadolaci kɛ Tchad jamana de fɛ min yɛrɛ la a bɛna yira automatiquement a kɔni Tchad jamanaden mina a bɛ senadolaci kɛ ni Tchad jamana o ye senadolaci minnu yɛrɛ kɔni kelen kɔfɛ an ka jamana ba ale sebagaya sɔrɔ Tchad jamana kan Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dan sigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman na aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ